Balimao Anyakuma, très urgent et très bonne nouvelle. Malion, nouvelle du Mamba de BPD. Et vendredi 12 août 2022. En 18h, la Samba sera 22h la Afrique. Mali particulièrement. Malion, bonne nouvelle follow et Djumeni. Mali Boraka armement crowd de soro, char combat ou, blindé ou, anti-missile ou, akabu aklima. Metla ka photo ira aula, Mali Boraka marama fen chaman soro. Avion ko kanente nanda do la blé. Avion bambulo, non, avion fasugo, avec avion soro le modèle akabu aklima. Amba fo bravo à la. Comme Mali Sanou, Kolube ko Mali la san, à partir de maintenant. Oye bonne nouvelle flana de. Yara nye blindé soro, agno nouvelle fo. Nouvelle flana e mounye. Qu'à partir de maintenant, Mali et Fenge à Toro Borangono, Mali Sanoumbe ko Mali ladi, abe raffinerie abe beke Mali kono, oye bonne nouvelle badi. Si ça nga sanute ta avion na, katana i jamana were kande, ko kataka ngena boko katla ka war chama te kala blinde. Si ça Mali Sanou a raffinerie abe ke Mali kono di. Ja Afrique be jamana damana ma de bake Ghana ani Afrique du Sud ni Fenge Paul Kagame Rwanda, olu jamana damana ma de bake de. Guinée fana be ka do la sano donc be de nya be ka yele san ametla ko vidéo fana no pervu bela jele ira ka ira ka fo vraiment ambe gouvernement fou Malion bonne nouvelle sabana fana jumenye et fengo comment on appelle là Algérien ka général do bora non a photo be mbolo metla ka photo boka ira la Algérien ka général do bora non ananga surasu ye nyogonye. Donc, a visité donc 2 jours de visite. Algérie général de Bora Malla. 2 jours de visite à Odeke Malla. Visiter un konana, ananga sorosu yon famia, anga demetama soro, anga hôpital militaire. Donc, oui, fin chama glana ro konana, ametla ko lufana photo ira aula. Bonne nouvelle samana fana jumenye. Président Assimi au conseil ministériel mke dimanche temeli. Mali ay comment il a mede. Anga président Assimi ay conseil ministériel mke dimanche temeli. Ay ministre bela sigi ka funyena. Kale ka confiance be Shogeli kan premier ministre Shogeli kan ko gouvernement be ka tugu Shogeli ko ni Shogeli ko mo mi nga dangoro ni ko ka dangi Assimi ko vraiment kale sona Shogeli Malien ne de flek ani nouvelle fo ngene so solita la o mo te Mali dugukolo ka kibise ka boka ni nouvelle ko ka soso source très sûre aya o ka sinogo nyore fo bela jelengena ambe fefe no fe Mali korala ni ala sonama ngene be ka sara yoro keleminya. Mais c'est quand nous faisons alinga songomare na vidéo là ne se ku tungara be ka sranyoro keleminya oui sokono jugu Assimi ni Shogeli te ka sokono jugu kele de sokono jugu be ku sako ke awolu sako be ka Mali kono o mayin jamana ma mena kuma kele fa président Assimi ngena et Cuba président yi fangata domina et Venezuela Hugo Chavez e fangata domina atara Iran ay Iran ngininga kale fangata kale kanga mundeke ako Venezuela président ma kui kelem fleka fangata ko il faut travailler avec les forces de changement Mohamed ni jamana ko fabula de on les appelle les forces de changement les patriotes aye kuma ina mede on les appelle les nationalistes ko Mohamed ni faso kanun bula quoi al munube bursi kono ala confion Kibol de guerrilla ka barakenoui. Il faut jamais travailler avec les opportunistes. Venezuela flene sabeni nga sambisa banikobo. Afanga kele président Satola. O président Sato aye fanga di bisi bolla de ma mobili bolla bisi. Ono koso nebe doye karsa be minano ko de ke karsa be nike y a pas de sous-métier. Venezuela armée, c'est l'une des plus puissantes armées en Amérique du Sud. Irisuka fembe bubulubi. C'est une armée très puissante. Aye bara jumenke aye bara keni force de changement di mo ni opportunité do aya begen a boa krefe mo ni war kada muso kada glo kada fen kada aya begen o de ko so ni ya mbe joro me kuma dongo do Assimi kadi ngedi mais Assimi be ka bara de ke bara nyuma de ke ko Mali sanu ko be ko Mali kono awni alache onyo de la ka ke président jumen nana ko ni baraka na bora Modibo Keita la Modibo Keita senda oromina Assimi fleka senda orodla mais Assimi be ka bara fangelima de ke ambe ka conseiller di et jamana denyumon kanu libu jamana denyumon kanu labla jamana denyumon kanu ni jamana ça dit que façon denyumon ani façon de njugu olu tseka ke kelinge foka dien fara la haraka amu de fo président Assimi ngena ibo bo neutralité de kono ibi ngesi ngombe jamana febe barakenulu di
Venezuela yo de ke Venezuela échoué là. Cuba yo de ke sambi woro. Ou yere ka jamana bu yere bulu. Iran fana beti. Ali Poutine mun fleur Russie là. Poutine fana o barakelen de ke. I ka jamana de nyuma be barake nulu di. Ni eko kebe ke neutralité. Zone ni mo nyuma ni nyonche. Ni mi kolosa be dafirida la. Ante fa o de ka ke. Malion, bonne nouvelle munu be no. Amena ko surasi munu fana tara kangono ko ka taka manganchi. Surasi do tara ka taka kan filmer. Ko yo puni ko anga surasi nyamogo bora ka punition ta au contrôle là. Je pense que c'est une bonne nouvelle parce que armée est disciplinée. Armée est disciplinée. Vraiment, surasi do ka boka foko l'armée ne monte pas en puissance au moins surasi da Moro bise ka fo mais surasi manga bo choya sila ka foko l'armée ne monte pas en puissance. Au quand il peda fo surasi. Ka nyafo anga ka nyafo président Asimingena. Mali chaque semaine mena kuma dogolé do fanya ka bo akilima. Chaque semaine Malion, chaque semaine Mali be marama fin do soro. Chaque semaine kunyogo marfa do be chi ou bien marama fin do be chi Mali surasuma. Ala ka chaque semaine kunyogo fin kura do be na. Kunyogo ame marama fin do soro. Mou Mali demain. Et puis bonne nouvelle ere mou ere kana bere. Comme mo do be non. Aya keto de. Voilà. Donc comme mo do de kumbeto katara commerçant do de kumbeto ka balo dugu. Commerçant do kumbeto kata balo dugu. Ou te songa boka soro boro bubulu, no boro bubulu, malo boro bubulu, ou beto dugu ka magasin parce que ou be fait ka asimika fanga saboter, malon ka bo, no kra ou be soro ka boka feri dagalena. Mali gouvernement ye enquête ke kata bo di fanaka. Mambe président Assimi fo yoro kilina. Président Assimi a faka ministre bengena dimanche temele ou conseil des ministres mike. Président Assimi ko ka jigiye ala ka jigiye shogeli. Président Assimi ko wallahi ko shogeli kon soniye. Tega itola, tega ka barala. Awa ko ka fo ministre bengena ko ni shogeli ya blaoro mi ko bega tugo shogeli ko. O jarani segu tungarai. Mais ne ma satisfait 100% de. Sokono jugu, Che Guevara ko. Yaro lui est révolutionnaire di. Che Guevara ko. Ni marfa kise tambi bulu ni be kise kelen doro ni ci kofe jugu la sokono jugu femman jugu ka nin jugu bo hali kurane kono be fola hali ala yere ba fo ko kafiri kungele o ka fsani flanga foyi ala be kafiri kungele fe ni sulame nafigi bo o faso den jugu flanga fo di ka chaw krefe o de be ka ese ka double genou ke o be surasi kunda o be sibiri kunda mais sabali président Assimi ni jugu fema jugu tiengono ka ni jugu bo ni jugu de be adama denki ka i bien couler ni jugu de be soko kama ala kinita koyi I kadi awnya te fe ki perdi ni jugu de Modibo Keita magosa ni jugu de Kwame Nkrumah magosa ni jugu de Thomas Sankara magosa ni jugu bi kere fede awa ni jugu be kusako fana ke de nyumo de be ka malo dongo do président Assimi ambi jeli o woro la je ibe ka baran fe ka be kai Mali surasu ya avion mun soro ni kalo temele ni kalo cha avion den tandrouyi kalo temele kana bla ni kalo la a Mali avion sura kacha avion den tandrouyi nete fe na fendo fo American ga general Towson bora ako American ga general bora ako ko iriso ya marama fendo di Mali made ko luba kala made era American fleni c'est la première puissance ni fen beke obaye o ka radar obaye America ko lu ka radar yayi ko missile mu be sans la protéger mu se ka avion jiki ani avion dernière génération mu be na ñu to ko fo ka be dira malima général Towson nyafo aw malion nyafo le minke nye information mu di mena video a image u bela jele gira awla anya information folo mi soro amena bo o ka sanno ambo image u da bela jele na ko commerçant do fana Mali soro su de me bi ka warba duma ka équipement duma ameno fana image u fana ira awla awa malion amena image folo mi ira awla o ye ka ira awla ka fo Mali surasu o ye mobili kura mun soro mobili nun flene blende nun flene Mali e blende kura mun soro flene o jigira avion na anya bala anya tanga surasu la o nison jalimba o wasalimba voilà anya te blende na o Mali bora kani manama fe chaman badi soro do wara o fana be dogola munun te ka ira donc a finya fo malien den bela jelingena ambe oro mina ko bi
on peut dire vraiment bravo à l'armée. Oh, voilà. Donc, maintenant, yoro le fana yira au bela jelna, ambe je kula je ñogon fait. Voilà, Mali aya haketu de. Comme Mali sanu mena ke Mali tayi, amena oro boko yira aula au vidéo fleningi. Voilà, anga mogo yere be ka commentaire ke a vidéo fleni Mali au na anga je kala je ñogon fait. Voilà. Quand ambe bidati fo, bidati billet vendredi 12 août 2022. Ko désormais Mali sanu te bon Mali d'affaibli. Kata ko jamana wɛrɛ kan Mali yɛrɛ de b'a ka sanu ka sago y'a ka jamana kan o kaɲi Mali bɛ se ka réserve d'or ni fɛnw bɛɛ sɔrɔ la o ye k'an yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya de ɲini sa o b'a to an bɛ wari créer an yɛrɛ o b'a to an bɛ wari caman an ka sanu nafa bɛ se maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma o yɔrɔ la an b'a fɔ ko bravo au gouvernement malien maliyɛnw aw na an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ. Voilà, aya la mede. Usoni muye ka eta ka no bla sanu ka ira ko maintenant ni sanu ni parafine la Mali de la. Donc avant permettre un valeur tellement sur la sanu na ya. O le ke sanu ko boni sanu ni ka fait Dubai ni fait nous la ko ta rafine. Ni jakulu ba mu la mu se ko ke. Donc o le di signature ni ke ku. Na fala Marina Goldini eta ni nyongonche. Les chi kana décourager on a continuer toujours on a baraw fait ou bien qu'on a vidéo saboter quoi mais c'est pas grave on met là mogo bet là ka partager mogo ba la mais quoi c'est pas grave donc malien on a sanu nga wora la toujours Nafala Marina Goldini etani nyongonche amse kan sigini mu anafa ka bon ko sebe o parce que anafa e muye antena anafa da warko kan Marina bina mindi denje ma à travers le pedrem anafa ba e mi damandala sanu chaman be ko damandala o be ko Mali ko anta bo to do anta do quantité mi bo ni sanu ni ko ni sigira senga damanda mo bina sanu fait barake ils seront obligés à terminer Marina Golfe ka affiner ka eta ka tampon kala donc ni ta ka tampon kera la a boto avec donc sanu quantité de libora Mali ko donc avant on permettait à un sanu capitaliser à notre niveau avant permettait faire un gars donc sanu cara façon de même bon on fait donc ni kuba de ambulo ambe ala deli anga autorité mo ya yiri ka ana ko raffinage blanc Mali ko et ya raffinage ba dira fene sanu fene la fin d'amadon donc fene de sanu la substance were ba la no e argent ni fin chama e donc on argent no fin chama on fene bebe to en fait sinon na raffiné la ko fait toutes les substances connexes de l'or on be to ko fait ambe sanu dans les la fay ni duma yira na amba bere na pas sur Mali ko donc on y a à yere valeur ba et on boulot assister à la signature de la convention entre la DNGM et le PDM et Marina Gold. C'est un grand jour. donc malien abela jele mede ko sanu ni be sanu ko to fendo be bo sanu na nafa bali bula warum be soro fen yere la o te soro ali sanu yere la donc président Assimini premier ministre Choguel sigi ke akili jagabo uko ko Mali sanu te boblinga tadi jamana wɛrɛ kan olu ka taa ku parce que ni sanu tara avion na katana jamana wɛrɛ la olu be nafa sɔrɔ la ka tɛmɛ ali malien denw yɛrɛ kan donc an ka sanu be raffinerie be kɛ an yɛrɛ de fɛ yen donc ni ko kibi ka jamana ka indépendance ɲini souffrance caman b'a la sira caman bɛ ta mais an y'o de fɔ toujours ali be an bɛ dugawu kɛ transition ye sinon ko ma nɔgɔn dɛ malien n bɛna mun ɲɛfɔ aw ɲɛna o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an bɛna vidéo dɔ fana yira aw la ko u kɛlen bɛ ka taga commerçant dɔw kɛlen bɛ ka taga
anga fon piru yele ka taga magasin do daele ou yere halala magasin do daele à l'air non ka essayer kananga ku anga fon saboter aw yere aye ou ye mun fo anga sanuko ka obela jelen bora aya yi sanno donc ambe anga transition mo fo ni akili nyuma bade ka ira ka fo mali sanu ka fenga mali konana abena bara chama ni jeunesse ma ni nouvelle dumon bade parce que ni sanu be boli munke mali te na fa fo sur mais le fait que gouvernement ait décision ta ko sanu be toya amba for la ko tare amba for la ko bonne nouvelle donc en bela jelen ga continuer anga continuer nga bara fait anga continuer nga supporter fait ni yoro moment toujours anga continuer anga oro dénoncer ambega freke abenya choya mina et puis katla ga nyafo anga autorité transition mo yi ou kana yira ou kana fenge mais seulement ou ku akili tombe sikinga rokan jamana fefe be libéré ni ninjugu bi krefe adama dey i bin yoro be bo i ninjugu de la ni cheo che bine che farma fefe bine na muso te a balmadu wallahi bila me ka tieni fina so Soumanguru Kanté kuye fangatigi de masake de kundu jonya ka segere bo jon borana ka segere a musoni chini de borana yi ka fo Sunjata Keita nyana koniye chie dunungoro woloshoni koniyo do e marfala ka chi Soumanguru Kanté ro ka besa jon borana yi a muso aramade ma fo mo ka sira i muso nyade mais ninjugu do be Haramade ni ninjugu ko bi kele fura fo itala mais ninjugu mu be ni bo don déjà ibo mabo iladi ka soro ka do yere ala kana ko were si yere ma donc anga information do soro ka fo kube ka anyate malula ne malo de tanto ne magasin bado di mali commerçant do keleme ka taka ni malo de ke magasin bado kono que malion ne malo ni sogoro de magasin bado kono commerçant do keleme ka to dugu pour que malien donc ka segen pour que gouvernement ka dese aka foko asimi desera ni malo ni nyoni sugaro de kele nyoko ka magasin belebele bado kono pour que geleya kana pour que ni geleya nana ube bona uba fere en même temps aussi ube gouvernement saboté wa ke ina fo geleya be mali kono o de kosonga mango geleya planifier le ala be mali fa kra be mali fa transition mo ayo clé toujours ambo doro le fo onyena tieningala ba wala de ambu dénoncer ali chini tieningala ba wala bi tieningala ba wala chini malien ayre kan yoro laje keleme ka taga ni magasin bayne dale sugaro ni malo boro de flet tanto ani sugaro boro ani kaba boro u keleme ko dogo magasin de kono wala sa kongo ka malien mene malien ga foko asimi desera malien ga foko dumuni kongo bana minogo bana mais appel système de sabotage di mais mali gouvernement tara tege da ni mogo nka ni mogo munu me ka ni barajugu nke mali gouvernement wula ka ta tege da uka amba fo bravo au gouvernement malien anga continue anga bara fait en chikara décourager ora te ko fa ka bara tuguni malien anya information do fana so surasi munu tara kataka anya be ni photo la anga surasi do tara kangono kataka kodo ke kaira ka fo ko non que l'armée ne monte pas en puissance, que les 5 soldats qui ont filmé et publié la vidéo exposant le camp de Massina aux ennemis sont arrêtés et emprisonnés par le commandant de la zone. Ils seront traduits au conseil de discipline et ils risquent gros. L'armée, c'est la discipline et la rigueur. À suivre. Source, journaliste Seydou Oumar Traoré. Vraiment, Baratabulu Kain, gouvernement kana reculé, gouvernement kana sran, et armée franca continue ka barafé. Malien oro te manen ko fe ka bala. Et commerçant de be non, aya la photo flé en rola. Voilà. Remise te donne de Youssouf Yatassaye. Youssouf Yatassaye, la montée en puissance. Youssouf Yatassaye, c'est commerçant de la place résident à Mok qui vient d'offrir un important lot de support. Information à la direction de l'information et des relations publiques des armées. Yatassaye a quitté la capitale régionale de Mopti pour se rendre à Bamako afin de manifester son effort pour la guerre que mène son pays. Malien, ce don est composé de 18 clés USB, 500 DMD, 4 MD, 8 MD et 28 4 pour les appareils numériques, dont 512 MG et 1 giga et 2 giga. Le donateur Youssouf Yatassaye a souligné que comme tout bon citoyen, il veut accompagner son armée. À photo flène malien. Yatassaye tara kataka informatique mina on dit. Voilà, à photo flène, ani surasou des photos flène en là. Donc, nyamoro fefe à photo flène, ani dire pas moro de flène en là, ou photo flène en là. Donc, moro dit c'est qui sait quoi que avec clé USB moun dit anga armée ma photo flène en là. Donc, beka nga armée demain. Beka c'est quoi que armée? Beka armée sangrota. Beka faut qu'on vive l'armée. Beka faut qu'on la montée en puissance de l'armée malienne. Ou des informations flènes. Nan kumo information ta ko be oira au bela jelena. En pekan tege di nyogoma
an ka armée dɛmɛ an si kana reculer an si kana décourager mais segin ka kuma in kan président Assimi le pouvoir appartient au peuple ibi hakili to i yɛrɛ la o yɔrɔ la i kanubagaw lebuliba a ka dabila vraiment a bɛ fanga nege bɔ mɔgɔw la n kɔni b'o conseil di yanni n ka bɔ kuma la maliyɛnw n bɛna image dɔ fana yira aw la aw ni ne ko français ka mɔgɔ minɛ dɔw vocal bila k'a fɔ a bɛ whatsapp groupe caman sanfɛ k'a yira k'a fɔ nin tɛ ko ɲuman ye nin ye ko planifiélen de ko Mali y'a ka dette fana sara ko le gouvernement annonce avoir payé sa dette extérieure d'environ 85 milliards 85,5 milliards .5 milliards donc Mali ye milliard 85 de sara ka juru la ka ban pew o b'a yira ko c'est un gouvernement responsable o la to an ye dette an ye wari dɔ demande dɔrɔn a sɔrɔ la o b'a yira ko c'est un gouvernement responsable i m'a ye Assimi ko k'ale ka danaya bɛ Sogɛli kan Assimi ko Sogɛli n ye n ka danaya ta k'a da i kan taga fɛ kana reculer dɔw fana bɛ ka sɛbɛn commentaire la ko dɔ taara vidéo dɔ kɛ ko diplôme tɛ ne bolo ko ne tɛ politologue ye jamana tɛ jɔ ni diplôme ye jamana tɛ jɔ ni politologiya ye jamana bɛ jɔ ni fasoden ɲumanya di jamana bɛ jɔ ni hɔrɔnya di jamana bɛ jɔ ni danbeya di mɔgɔ jumɛn Mali ci mɔgɔ kalannenw olu de ye Mali ci doctoratigiw olu de ye Mali ci mɔgɔ kalannenba minnu ko k'u kalannen don minnu ye kalan kɛ Amérique minnu ye kalan kɛ Faransi minnu ye kalan kɛ extérieur la olu de taara ka Mali ci awa kodɔn kɔrɔ tɛ ko doctorat bɛ n bolo kodɔn kɔrɔ tɛ ko maîtrise bɛ n bolo ne se k'u tɔgɔla tɛ n waso ne b'a dɔn moi je suis politologue mais ne tɛna don o jeu na parce que an ɲɛ bɛ journaliste malangolon dɔw la réseau san u taara sigi médiaw la ko diplôme tɛ Segu Tunkara bolo ale sigilen bɛ média min na ouverture média Thierno Ndiaye ne y'o kalan ne kun bɛ cours du lycée Massa Maga Jabate la ne kun bɛ cours du lycée Sunjata la ne kun bɛ cours du ESIG la ne kun bɛ cours du CFTP la centre de langue la ne kun bɛ cours do bɛɛ la ni diplôme t'i bolo tɛ cours di donc olu ye manamana ko de ne taara don jeu na ou bien boy ka diplôme yira réseau sanfɛ fo ka diɲɛ wuli an ne ka Mali diplôme ne ta yira réseau sanfɛ olu ye manamana ko di mɔgɔ minnu b'o manamana ko la o de kosɔn n ka journaliste escroc dɔ nalen bɛ k'i ɲagami an na an ɲɛ b'u panni na ka fɔra ko ko dɔ bɛna kɛ Wage la ko bɛna kɛ Wage la u bɛ fausse information bila ko Wage ni Surasi tɔw bɛ ɲɔgɔn na ka tila k'o démenti k'an bila distraction kɔnɔna na o temps tɛ anw bolo an bɛ fasojɔ sira de kan o de kosɔn n ma minnu ye fasojɔla u bɛ dɔn minnu tɛ fasojɔla u tɛ dɔn bɛɛ dɔnnen don ne Segu Tunkara ne tɛ n waso ko diplôme bɛ n bolo ne tɛ n waso ko nin bɛ n bolo ne bɛ n waso ni fɛn kelen min ye o ye parce que je suis malien n bɛ Mali défend ni n ka hakilinata ye n bɛ Mali défend mɔgɔ dɔ bɛ a kalannen bɛ kalan ni kodɔn tɛ kelen ye ayi i bɛ mɔgɔ dɔ a ma sigi ban kan a bɛ mun dɔn mɔgɔ kalannen t'a dɔn bɔn n'i ka diplôme ye dɛ est ce que Segu Tunkara yɛrɛ tun ye maître ye Mali la wa maître tɛ ne tɛ don discussion na ne ka ekɔliden bɛ yen a ye gaspille ninnu bɛɛ ɲininka Iba wan nga mananje la Diallo ne olu bɛɛ kalan ka tɛmɛ donc ne tɛ don olu ye petininkow de quoi i m'a ye u tɛ bonya quoi u bɛ tout sigi réseau parce que il faut que u ka se k'u pousser an ka don na nani ka diplôme ye nin diplôme sara yɔrɔ jumɛn université jumɛn na ne tɛ don o jeu la ne b'a dɔn en âme et conscience moi je suis politologue j'ai mon diplôme je suis en train de faire mon doctorat j'ai 3 diplômes américains et 2 diplômes maliens j'ai 5 diplômes au total nga nga worona yɛrɛ sɔrɔ a tɛmɛ ni attestation mun fana sɔrɔ Amérique a bɛ attestation 3 bɔ donc n tɛ don ko la olu tɛ o diplôme mun filɛ dɛ o bɛɛ 0 de ni ne ma Mali nafa jumɛn bɛ ne ka diplôme na k'i ka diplôme yira réseau sanfɛ ni diplôme b'i bolo ne t'a yira o non moi ne bɛ n ka attestation de yira mais mɔgɔ ka diplôme i t'o yira réseau sanfɛ ça ne se fait pas mɔgɔ b'a fɔ bɔn n'i ka diplôme ye bɔn n'a prévu ye kunfinya baara de don i m'a caman u bɛ sigilen o parallèle sigilen o foyi t'u kunkolo kɔnɔ ni falibo tɛ donc n b'o yɔrɔ fɔ ka nɔgɔ bɔ o la hadamaden dɔnniya kɔrɔ tɛ k'i kalannen don dɔnniya bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ kalan tɛ minnu yɛrɛ kalan kɛ olu de ye faso denjugu fɔlɔfɔlɔw ye ne ye kalan kɛ Amérique dɛ ne ye san 12 bɔ de la n bɛ kalan na Amérique hali bi ma tila kalan na hali bi ne bɛ ka kalan kɛ Amérique ne ma tila hali bi diplôme bɛ n bolo avec tan n bɛ kalan na toujours n bɛ ka kalan kɛ n bɛ ka cours di yan fana n bɛ maîtrise kɛ n bɛ mobili boli kɛ ne bɛ baara 2 ou bien baara 3 de kɛ ne bɛ cours di mɔgɔw ma Amérique yan mais ne taara don détail na olu ye manamana ko di mais nafa jumɛn bɛ na hali ne taara don Sorbonne kɔnɔ ka taga diplôme sɔrɔ ni ne ma Mali nafa jumɛn bɛ ne la mɔgɔ dɔw bɛ a ma kalan Assimi filɛ ka Mali bolo la est ce que doctorat bɛ Assimi bolo non Sogɛli de ka doctorat ye nafa ɲa ye Sogɛli est sorti majeur Sogɛli taara ka kalan kɛ Irisiw ka dugu de la ka kɛ premier a ka classe la Irisiw ka dugu la Sogɛli kelen Sogɛli ka diplôme ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ fɔlɔ
diplôme rouge mbe Sogeli bulu malien ma deli ka taga irisu ka dugula ki Sogeli ka diplôme ki temena niveau la te en malien kelente ki tara irisu ka dugula Sogeli a ka doctorat sur irisu ka dugu de la mais avec un nafa di Mali mabi Asimi ko kale sona Sogeli ko beka tugu Sogeli ko e ma wona to norole me Sogeli la agla ko gansandoa ala journaliste do nani norona ambe kele nous tara gandi ka plateau sans fait l'armée monte en puissance Matiki Tatoma, Abdul Nyang. Ne Abdul Nyang tara gandi ka plateau sans fait. L'armée monte en puissance. Na tagara plateau sans fait. Avec tara premier ministre Bouja. N'a be prévu là ka yela nie ma modèle mouni. Donc il y a ces petits garçons devant nous où tu fais no be mo do mo nous aklu che quoi. An ye gongoro di, an be familiali ke, an be kuma do fo, mo te dala, mais talenya fait mo be dala. Chernon jay ouverture média ne ka ko din koro di du. Ne a kala sangelin tede. Ne choron jali kala sangele sanfla ou be san saba ni mafli me ka kala ou bela ne mugo chaman kalam ou do be barake do be sorcière do rebe ali asimi krefe kuluba ne ka ko de korobe fambe ni ne te fem don ouverture média cherno ko bo ko ni mission ku ye 0 de à la base école sonani be cours da bela lycée Massama Gadjabati lycée Sundiata CFTP ESIG e be cours du obela fraternité école Yena Issa combien d'écoles 4 ou 5 écoles ne kelen kumbe cours da bela Kanato Malila, ne kumbe sabade sinogo souffert. Fone muso kumbi plein la, ko tante ne bulu. Ne kumbe cours dans depuis somada fait 6 heures, kadjigi fo somada minuit, mais ta cours privé ou dit. Ne aye barakela ou dit. Moi j'ai servi mon pays dans la dignité avant de venir. Ibe taka mana mo escoro do betiski. Ni ne politologue wa. Boya mo la ibita soratiki kalanite. Ça dit do be kuma, ne diplôme sur animbe fendo ou tikilingi. C'est pour vous dire que moi kalane era titsisi ka betaka moko ka diplôme na goshi arama de donia te diplôme donia be soro ka soro diplôme te munu e diplôme ba soro ay sara unyade ne era diplôme menebulu moi je suis au niveau doctorat mais moko kalane mban a escoro ka chade mbo fo yana de o le be bo Amérique ni France ou là o do so ne be ngere sita fe munu e kalange ina fo ne kalanga chugona a chama escoro de nous tara dro be taka faso janfa Wallah billahi me ka tien de fo yana c'est pour vous dire que ne tengere écarté quoi ne be ka tien de fo anabi yere kan ani tien bi yere kan ibe boy ba fo mali on yana ala e mali kanun donné là moi je suis aux États-Unis j'ai la nationalité américaine allié danga deni na Amérique ibe fendo ki yere mali la mo ko membi to Amérique mo to Amérique ko obe warin na malla ni war ko me soro malla munane na Amérique on a ko karamo ko di moi je donne le cours d'anglais au Mali Mali kanune Mali yere de kanine ko wallahi ne Mali to ko fotoro fone be wudi Mali ko fa de be segu tungara la imane ni mo chamante be ni ma fo segu tungara ani karsa kelela mais munela ni ne yi jogo jugu de ne ba fo kele be na o de la o parce que ne te mo bi kolongolo ni na ila tro ne ba fo bon ni a jeune activiste ou ta mo mi klate teme atali 10% bo ora to ibene kuma kwa ne ndobe ka nyogo sama c'est pour que kubla araika a fait à 10 là nya be d'ici près a beturanta là o e barga denya orodi a cheche ni tunela bebi parce que ne te ka ke fla la ne be ka ke clean là j'ai l'amour de la patrie j'ai l'amour du Mali sorosio ne mena domina manga make ne ma fo mo te sene la de ali ala kira minena ka don ka sola ne be se ka mena ko do be se ka kenela mais o korte ko ne danga dingi do den o be mena ka don ka sola fa be sa ka sola ka sora jokodu mais aramade beni dakandu Mali kanu de benida ne ba ala deli ala ka here ke Malien dimbe Mali me kuma kelen fana fo nyana ba ka klito la Mali te fantan jamana yi ni ay ne segu tungara be boka Mali defendongo du Malien ayo aklito kuma kelena ni Mali kera Malien tay 100% Malien déchité bo kibeta sa kokoji la Espagne mais sigi o kumanika beki aklito la aka vire partager c'est très important billet vendredi 12 août 2022 ni a ne chess reme Maliko la ni Mali sanu kera Mali tayi Mali yere ka ke Malien den tayi Malien den chité bon Mali kono kibeta sa jika kokojika Espagne mo Espagne den olu be bokka na wari ngini Mali kono Farasi den olu be bokka na wari ngini Mali kono na ma ka aka shibon teke kono jamana mambolo jamana badidu jamana mambolo jamana nafa malidu ora to ne tesirleni du warte dinema sanute dinema wallahi ne ba dom jamana mambolo na keranta e domina
avec la ko tchem ko tchef fatom ko Amérique ko a kadu no kuma ni fode mo si juwa tene koro ne te escroc de fait ne te nambara de fait na ye video mani min dia asimi ka mobili ta ka dima wala o nyango ya tene na ani war dira video mani ma ina kaka mais kana escroquerie de ke kana war mine ka ta galu noro mo la kana war ne ki video mani nyon kele oye maluneti ya varadi o barabe mo mun na ni ne o ye mu ira mo la di adjume be kay kene ka kafa kane boy ka srale la a chete et réseau inka qui kene kan comme discipline a chete parce que oye djume oye cléna c'est que je ne suis pas faux mba donc je ne suis pas faux je sais que ne be ka fin ke mais ma fo malende belaje na ka no bala pew billet vendredi 12 août 2022 ka fo malende belaje ngena jamana mi mambulu nani asimi deme jamana nga libéré wallahi malien ni français mana barangi ni mali kono na yitongora dia ka daji to akun jamancela mo be boali amerique ka ta warangi ni mali kono mali femme mali la tête dubai ambe ka ta boli ka ta dubai muna mali fam beye ressources de sanu be mali fam be jama be mali fam be iranium be mali fam be awoyolen do de fo hi ima france deselenga farana ima magorome kaka aga avion bla katanga dugu bombardi parce que mundu agla ka be ka ge gansandia asimi terroriste be ban fakala ou be ka tout glan Niger de kana Mali attaquer asimi ki sigina asimi be kelenke asimi sona avec keleke asimi son avec keleke asimi rebe ka kele préparé mais pour que kele gagna asimi bolo on te fait ko do asimi soro anga révolution ga perdu an haminendo an torolendo mais asimi kerefe moko chama mani a beninga janate ke wallahi ala donc kafo bele jeninga antike di nyoma anga jamana mbise ka bobola tukona ango barake jamana nga bobulula jamana kui anga na ke ko wereye mo si jugu ate mo si kono ne be fe jamana nga ke malien de tayi malien don segera na fara ko sanu be en fi pétrole be en fi non jama be en fi non gazi be en fi ko malien de be ta sa ko jila Espagne ka soro Espagne be ni mali yere nyana Espagne de be na barake dinya ke mali kono an farafun fembe ala e fembe dans moi mais mo jugu de bi ni nyagamena toujours kan akele tien ayam famia ben kadine wallahi mais billahi mo do banna ute kana ben sraka surtout Abdou Niang ni a beninga janate ke chate ben sraka c'est un infiltré awa kuma be abe information no blaka mo jatike na ma foko premier ministre flenie et kati ou bena bla abe information no bla pour que confusion créer ale be information blaka mo nyagamidi na tara gandiga plateau ka ben l'armée monte en puissance avec konyuma bawfo ka ojasi bawso avec sur ka ta plateau wera kan ka tra inoro sogel la ka sogeli burja mais bi asimi ko kale be sogeli ko bi asimi ko beka tugu sogeli ko mais faut ka Abdou Niang sa na toura sogeli ko ka shibon teke kono na Abdou Niang toura sogeli ko ka sura ka intérêt la aka shibon teke kono mantana do détail ula angan teke di nyoma anga jamana in bobulula jamana nga ke jamana ngolo dunta muyato mali deseleme ka ke mali dunta c'est-à-dire que mo chama mena fama chama mena activiste chama mena unyabu poshi konal la unyate jamana la mais toi ou dume jamaka here ni mali here soro million tani million drum medi ema ni mali ka sanu gara mali tai mali ka fembe ka ke mali tai mali ka jamanga ke mali tai au million temps e bi se ka les milliards soro ils sont pas intelligents ou be saraka del de la fama ou krefen galon teke ni escroquerie la war don be duma doro bu da elema ora to ante ka avancer ne ngere sacrifier di ka dien warko ka dien sanunko ka nyesi forsoma ka nidi forsoma ka ngafembe di forsoma ka ngere di alama ka dakrama ka ngere kalfa alala ka kalfa krala ne bo sradika ne ta ke ko mo ka doni de mais ala be benga ninge do ni aya chama bi goshi ne la o te sene la parce que nyen kalfa alala ala ba do akra ba do frambe ka munke ce que je dis ça vient au fond de moi. Je ne suis pas méchant. Allah te moro djougou fait. Allah te nyango fait. Allah te hasidi fait. Allah te galonte ke la fait. Nene bo sraka. Billahi Allah. Samba soro. Ne nana Facebook ka Abdou Niang. Ne nana Facebook ka Arasbatinya. Ou ben nana ne soro Facebook kelenka. Ku ka janjo sugu beke ka tlatuni bi. Je suis le maître du terrain. Wasote fratite. Mounyoke. Ko belaban tien dima. Pourquoi aujourd'hui alim flo no be ka vidéo saboter français be ka vidéo saboter ima abe akumbe 6000 la ya jigi kana
souvent be directeur o ba tigɛ mais malgré ni nga bla be partager o va ira munira ne me manamana kan fa te partager ou non parce que ce que je dis les dignes fils du Mali savent que c'est la vérité donc Mali anga kenyon fait ala te nyango fait wallahi o de ko son doko ko a Sékou Toungara est jaloux de nyang est jaloux de ça aya fo mo ma tala ka be tien dinema Sékou Toungara mana ni da koko ka be tien dirama nye fin fo a be tien sigrama do re ko mako se ko ne te yeli ka ngono yeli te parce que moi j'ai fait mon doctorat en théorie de complot en tant que politologue nega te doctorat thèse basé les théorie de complot de cas maintenant dans do bela doctorat est mouillé doctorat te fouillé diplôme yé diplôme moi 0 à la base ni e kalanke ni te na fanya yi faso yi ali wulu ka fsani ne kalana o ne ma kalan mais ne be ka nafa ke ni amale on yebi parce que me ka be fara nyon kan mais ne te mo kolon de fait ne te escroc de fait ne be kuma do fo mo ba fo che Sékou Toungara fana ka ko ka gele après be la ko che kanyi jelagi ko me ko che de dongo do be kew o horo nyani yere wolo ya sindi a benala che ala ka barka du malila ala kan be halibi mo munu ngani ngi juguye ala ku bo ana mo munu ngani ngi may ala kunu ka la ngini duma ou ken be ka nga video saboter ou be ka saboter hali sa yo nga video saboter nya bala mais c'est pas grave Francis de be ka ke quoi avec un page signaler c'est pas grave mais je sais que vidéo me partager ça je le sais ni me dioba de ke iba e page badé sans faire 600 donc mali o de kundo akambe ala ka hereke mali anan tege di nyoma a beni ala che ni mali libéré ni ato mali mesiki kumenga ni ay mali te ka se ka libérer doverete il y a des escrocs parmi nous parce que farafin chama be ani u ba kungulo te ko u be songa fere u yere ka nafa no fe a ben ala ma krache u be u yere nafa de u yere ka nafa no fe de u be songa u be faso fere no fe u yere ka intérêt personnel no lu be here soro ani jamana chira hali jamana burujala hali jamana minana ka karkar flayi o no lu be here soro o lu ka strate mo to la no lu be here soro o lu ka strabe muna u yere ka intérêt personnel fo yere ba fo che itita mene kitable kun che itita ngini bon ni sharabia kan ni mo mi afon na dron Sékou Toungara che itita ngini che chiente mali go la ko ima e wo blogo nu beke che itita mene ki dabon na chiente fo ila ko o ide kri karain ni mo mi afon na dron ne be ndaji de tuika che itita mene karsabe kamene hali fama do yere ne wule ko che anye doli karsama ifana te ni mene ne ba ngo ay ngo c'est bon anye dugu na lo mabawdi anye jela na lo mabawdi an sona ngato na lo maya konana jamana ka fenge an na mo fen so ne ne sara domina una fo Sékou Toungara ka balolin to ay ni kele de ne don oltena segen soro aw nyekoro ni mali here soro ne o ba soro peut-être ne don korbara ne don yira mali ona fo Sékou Toungara deli ni Sékou Toungara mi ya yere di mali ma a don de ni adama de be shin de la je ibe bilaje téléphone mun flene téléphone intantai ni karabati te ne tayi identi tayi I muso ti tayi ibe sakani beto dien kono ni namara ni galo ni fenke ibe sa ibe ta jeni ibe jeni ibe ta jahanama kono chama mada saya la ko ado era bolo kute sagoi bon antanga bi kuna kebe sabi be sashini wala ite son kolongolo do be te soama ne be ndaka miri shinde la ne te bilaje de o ne ka éducation li j'ai hérité de mon grand-père de mon père de mes parents de mon arrière-grand-père abana c'est tout ne be miri alala mesra alanya mbado jahanama bi mbado arjana bi ne nyumanya ke ali mogo kolo mogo jugu na sara kaburu sento fo sampere bejigi mogo jugu akaburu sento la billahi halala mogo nyuma alaka mogo nyuma no sara kaburu sento hal kilinga na matebo ado kaburu sento la ado kaburu sento billahi ni mi kolosi ni ma poata ado kaburu sembe I fare fambe mogo mogo tellement ala banula ku jashi o de ko so anga kenyo fa anga marché cheka ambe fli mais angana nyogo nambara angana nyogo utiliser farafu ye nyogo ngende la do to farafi chia bebe farafi ngefe ne ba ameriki samu en presque ne ba do to ube nyogo fe o yekelengi to o te nyogo njuya o fly ne o de takula je ngombo do malion kungulula o fana dama kanandi ne aventure ka ni ma ekolike ibe familialike mais aventure yala ke mo mi e tagamake obe mundon hali mo mi kalani o tado ne nga tagamake de ka donya o nyini ka toabu ka donya o nyini kala je mune bi se ka mali deme ne Sékou Toungara bo linde kan agan deme ola ala kana to ngaw janfa
ala ka hɛrɛ k'a ye ala ka to mali ka kɛ i n'a fɔ faransi bɛ cogoya min na ala ka mali puissance yɛlɛ ala ka to faransi ka denw ka taa baarakɛdenya kɛ mali kɔnɔ o bɛ na o don bɛ na peut-être o b'a sɔrɔ ne tɛ balo la Asimi tɛ balo la a bɛ temps caman ta dɛ mais mun b'o kɛ an ka lutte kɛ tilennenya kɔnɔna na an ka lutte kɛ hɔrɔnya kɔnɔna na mais n'an ma mɔgɔ jugu bɔ an kɛrɛfɛ u b'an ka ko bɛɛ tiɲɛ an bɛɛ tɛ kelen ye dɛ minnu bɛ k'a fɔ k'an bɛɛ ye kelen ye o fili kuma de u bɛ k'aw bila fili de la hali ala ye arijana da ka jahanama da ni ala b'a ka danfɛn bɛɛ fɛ mun na ala ye bɛɛ bila dɔw bila ka taa jahanama kɔnɔ ka dɔw bila ka taa arijana kɔnɔ Asimi nin na mɛn c'est très important bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan dɛ minnu ye ɲuman ye olu bɛ fara ɲɔgɔn kan minnu ye kolon ye olu bɛ taa u ka côté la ɲuman ni kolon hali ala yɛrɛ tɛ sɔn u ka fara ɲɔgɔn kan ala min ye e Asimi da ka ne Seku Tunkara da ala ko mɔgɔ kolon tɛ taa arijana kɔnɔ Asimi o ye exemple de k'a f'i ɲɛna dɛ sentane ibilisi mɔgɔ minnu b'an tu la an dɔ t'u ye mɔgɔ jugu de don fɛn jugu man di hali ala yɛrɛ ye ni e ko k'e bɛ fɛn jugu ni fɛn ɲuman fara ɲɔgɔn kan ni min kɔlɔsi a bɛ porokoto i la donc Asimi minnu man ɲi u bɔ an na minnu ka ɲi u fara ɲɔgɔn kan ka jamana la avancer n'i ye ɲumanw fara ɲɔgɔn kan koloman dɔw bɛ tubi u bɛ na mais e ka kolon ta k'e bɛ wari dɔ ma ko ka yɛlɛma e fɛ a bɛ wari dun awa n'a fɛrɛli ma a b'i gɛn fana kuma fa filɛ a ba filɛ i ka baara bɛɛ ka ɲi i ka baara kelen mun man ɲi président Asimi n bɛ sigi a kan i tɛ ka sokɔnɔ jugu kɛlɛ bon olu de du ye Modibo Keyita bi sokɔnɔ jugu hali nin jugu hali silamɛya la ala ko k'ale tɛ filan ka fɔ kɔfɛ o ye kɔnɔna jugu de hali ala t'a fɛ mais e Asimi e b'u fɛ dɛ awa ni mun ma bɔ i la o b'i ka fanga tiɲɛ ala sago i sago ni exemple de awa n ye ala ta de f'i ɲɛna a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ hali Ayidara mana nin ye bi an ka karamɔgɔ Ayidara mana ne ka nin kuma mɛn bi a bɛ nisɔndiya Ayidara y'a fɔ dɛ voilà an bɛ Mali karamɔgɔ bɛ fɔ Seko Lasana Kane de Segu n b'o fana fo ani Buye Ayidara ani Imam Diko ani Usman Sheri Maran Ayidara ani Mayin Watara ani Imam Koita n bɛ Mali karamɔgɔ bɛɛ fo n bɛ Mali soma bɛɛ fo n bɛ Mali donso bɛɛ fo n bɛ Mali chrétien bɛɛ fo monseigneur ala k'an to ɲɔgɔn ye mais fɛn ɲuman ni fɛn kolon u tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ala yɛrɛ ma sɔn i ma ala jahanama da ka arijana da donc président Asimi jahanama kɔnɔ mɔgɔw olu ka taa kɛrɛfɛ arijana kɔnɔ mɔgɔw olu ka baara kɛ ka maliyɛndenw ka hakɛ d'u ma o dɔrɔn de fɔla donc